bon min kan ka kɛ ne yɛrɛ bolo concrètement yurugurugu kɛlɛli man ka kɛ ne naga kɛrɛfɛmɔgɔ ye o bɛ to yen nɔ ni yɔrɔjanmɔgɔ ye an bɛ yurugurugu kɛlɛ ka da kan yurugurugu kɛlɛli kan ka bɛɛ de lasɔrɔ yafatigɛ mɔgɔ si ma min kan ka kɛ ne yɛrɛ bolo sisan o ye an ka yurugurugu kɛlɛ an ka boli fasoden bɛɛ kan et puis an ka fɛɛrɛ ɲini an ka jamana kɛra sirabaw ye a kɛra yɔrɔ wɛrɛw an ka fɛnw ka se ka informatiser c'est-à-dire u ka bila mansimafɛnw kɔnɔ o yurugurugu kɛlɛliba dɔ sira caman ye misaliya la siraba kan sa ni tablette dira an ka policiw bɛɛ ma k'a fɔ ni contravention kɛra maliyɛn bɛɛ bɛ contravention prix dɔ ka dɔn i b'a sa par exemple an ka nɛgɛjuru sira minnu b'an fɛ an tɛna tɔgɔ fɔli kɛ k'a fɔ olu ka wari yɛlɛma sira minnu bɛ yen nɔ monnaie électronique u bɛ k'a sara olu dɔw fɛ polisikɛ t'a minɛ e yɛrɛ fana t'a dun wa reçu bɛ bɔ ka d'i ma direct la kɛlɛ siraw de minnu c'est très facile à faire bɛɛ bɛ se k'a kɛ wa gɛlɛya t'a la yɛrɛ mɔgɔ si ma. Ne tɔgɔ ye Kurotun Jila ne ye kunnafoni dila ye yurugurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ a kɔni ka di ne ne bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka wuli ka jɔn min kɛ walasa ka yurugurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ne fɛ ko ɲuman don sabula a bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ jamana sɔrɔla bolo ta k'a don u ɲinɛ da fɛ nka ni o bɛɛ bɛ ka kɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye jamana sɔrɔla bolo kan ka don yɔrɔ min a ka don ye n'a donna yen nɔ jamana bɛ yiriwa n'u se wasalen nɔ sabula ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni de a bɛɛ tɛ se ka kɛ tile kelen u bɛ ka taga bolo min kan ni u tora ka a kɛ ten an b'a dɔn don nataw la yurugurugu dankari bɛ kɛ a la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ.